Democracy 101 page lajabaw ambe aw bela jere fo ka awale mando ka abakada aw ka ni madalla anga jawla ani ledu min daw ma ledu natsme ni dogo ku ka babu kinta ama nendo mi ni nyon che ka wala aw ka fini man kama janko democracy re ni femu ni da ko baw femu ni beya wala li kene ko prabi kene sika aw ni aw de na bama ke Abdou Touré ma woni le sami jalo la Abdoulaye ame mɔgɔw fo minnu bɛ k'an lajɛ nin wagati na démocratie 101 page kan an bɛ hakɛto ɲini k'u fɛ Abdou an k'olu fɛn bɛ daminɛ 17 heures nka don bɛ tin kelen sɔrɔ o da la an ye retard kunkuruni ta baara in na u dara daluya caman kan nka an b'a dɔn an ye hakilina min ta ka se ka bɛɛ ya walawala mɔgɔw ye i n'a fɔ an ka jɛmukan in tɔgɔ b'a jira cogo min na an b'o hukumu kɔnɔna la i yɛrɛ ni ce i ka nali la vraiment an b'u fɛnɛ fo ni cini ka filɛli la tabarikala ni famina sikata la lembaw ni lajɛ baw fɛ sisan an bɛna taa ni baara ye an bɛna ka walawala aw ye bi baroda kun ye séparation des pouvoirs ye n'o ye ka fangaw a sira fara ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ ka taa ta sira fɛ da kun ye kelen ka ɲɛfɔli kan ye bakuruba la séparation des pouvoirs yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye merci beaucoup Abdou an bi i fo i ka nin ɲininkali la bɛɛ y'a walawalali kɛnɛ kan an ka bi dankunda bɛ bɛn séparation des pouvoirs ma i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ o ye démocratie principe dɔ ye an ye principe caman fɔ mɛ an b'a yira mɔgɔ la principe ninnu lien de b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko k'a fɔ k'u gulonnen don ɲɔgɔn na dɔ ti bonya ka dɔ to yen parce que démocratie baara gɛlɛyayɔrɔ fɛnɛ ye mun y'a to an ka ɲɛmaw jamana kalifalen don minnu na bi u b'a fɔ ko jamana ye démocratie jamana ye nka n'u bɛ démocratie baara kɛ fan min b'u arranger u b'o ta fan min t'u nafa u b'o to yen sinon n'i ye démocratie ta k'a lajɛ an b'a dɔn fili b'a kɔnɔ nka ni maa min y'a bɛɛ ta k'a bɛɛ waleya ɲɔgɔn fɛ jamana kɔnɔdenw ka lafiya de don a bɛ wolo lafiya dɔrɔn na jamana kɔnɔdenw ye i ye ɲininkali kɛ ko wala ko séparation des pouvoirs ye mun ye f'an ka dɔn fanga yɛrɛ nalen don nacogo dɔ la séparation yɛrɛ min don k'a fɔ fɔlɔ an b'a fɔ ko pouvoir ye mun ye parce que n'i y'a mɛn an ka fɔ k'an ka séparer fɛn min bɛ séparer an k'o ɲɛfɔ démocratie baara kɔnɔna la fɛn dɔ de bɛ kalifa adamadenw na n'an k'o ma ko fanga kɔnɔna la sariya bɛ se ka bonya cogo di i b'i cɛsiri k'o baaraw kɛ nka a yirala k'a fɔ maninfin kelen tɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ kɛbaga ye démocratie kɔnɔna la donc n'an ma ɲɛ an b'o baara in kɛ an ka se ka fanga kalifa dɔ la mɛ a bɛɛ kana kalifa mɔgɔ kelen na ka se ka danfara don baara taabolo ni ɲɔgɔn cɛ donc pouvoir bɛ séparer ka da hukumu kɔnɔna kan n'an y'an ka démocratie tacogo lajɛ an bɛ se k'a fɔ an ni jamana caman bɛ o tila an ni ɲɔgɔn cɛ Afrique de l'Ouest jamana caman pouvoir suguya minnu b'an fɛ yan nin na an ka jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ fo ka se jamana caman ma pouvoir bɛ na pouvoir suguya saba la n'an y'o lajɛ président de la république ale bɛ sigi kalafili sira fɛ ale bɛ baara kɛ a bɛ danaya da maa dɔw de kan an ko ma ko pouvoir législatif président bɛ yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ parce que ale de ye chef d'orchestre n'an bɔra yen nɔ an bɛna se pouvoir dɔ ma n'o y'an ka kiiri bondatigiw ye minnu bɛ sariya baara waleya olu ka baara ani président ka baara olu man ka don ɲɔgɔn na u man ka kalifa ɲɔgɔn na fɛnɛ u bɔlen don ɲɔgɔn na n'an bɔra yan da bɛna se pouvoir ma pouvoir législatif ye n'i y'a mɛn i bɛ sariya baara waleya sariya ka se ka bonya minnu m'a bonya ka se ka sanction da olu kan sariya de bɛ yen minnu bɛ sariya wote ka sigi bulonba kɔnɔ ka sariya fɔ ni nin ye jamana taabolo ye ni nin ye sariya ye olu de ye députés ye olu fana n'u ka pouvoir don a dan ma Abdou i ka ɲininkali dakurunya fɔlɔ tun ye nin ye mais n bɛ se ka dakurunya fila min fara kan yanni i ka ɲininkali tɔw ka na n'an ye nin pouvoir saba lajɛ démocratie bɛ tourner nin saba ni ɲɔgɔn cɛ i mana taa sira o sira fɛ i b'i yɛrɛ sɔrɔ nin pouvoir dɔ kɔnɔ kiiribon tigilamɔgɔw ye kiiri kalan k'a fɔ de k'olu bɛ kiiri kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ ka hakɛ kɔnɔna la bin tɛ kɛ maa si kan i ka hakɛ min ye hadamadenya kɔnɔna la o tɔbɔtɔ hali n'a sɔrɔ k'a b'i ni faama cɛ k'a yira faama la ok kiiri bon sira kan anw sigikun ye nin ye an ti yan i kama nka anw bɛ yan ka se ka sariya de waleya parce que hali ɲɛmaw bɛ fili kuma dɔ la olu ka baara o bɛ k'a dan ma a tɛ gulon président na a tɛ gulon député la u b'u ka baara kɛ bonya ni karama kɔnɔna la députéw fana an b'a ye maa minnu don ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo n'an ko ma ko autonomie b'u bolo u ka indépendance b'u bolo u fana ka fanga kɔnɔna la u ni président tɛ se ka gulon ɲɔgɔn na diyagoya la mais an da bɛna don kuma kɔnɔna la parce que démocratie ye fɛɛrɛ de fana ye taabolo dɔw de don président fana mana na a bɛ baara kɛ ni kunkilenna dɔ ye président ye maa kelen de ye an bɛ yɔrɔ min na bi maliyɛn bɛ fɔ maa 20 ni kɔ la donc an 20 millions an bɛɛ ka hakilina tɛ se ka ta président fɛ yɔrɔnin bɛɛ mais a b'a ye k'a fɔ maa fanba n bɛ baara kɛ n'olu ka taabolo ye parce que i man'i kɛ cogo o cogo dɔ bɛ fɔ k'ale ma jɛn n'a ye
mais président kelen tɛ se k'o baara in kɛ a bɛ baara da danaya da jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu kan n'o ye ministre ye olu b'u yɛrɛ sɔrɔ pouvoir exécutif kɔnɔ donc ni pouvoir saba minnu kan ka bɔ ɲɔgɔn na démocratie taabolo kɔnɔna la. ni pouvoir saba kan ka bɔ ɲɔgɔn na Samiru Jalo o faamuna sisan an bɛ taa ni ɲininkali min bɛ tugu la o de ye k'a fɔ séparation de pouvoir n'a kɛla ka ɲɛ nafa jumɛn b'a la. Abdou, séparation de pouvoir a nafa tɛ fɔ ka s'a dan na parce que e ni ne bɛ kuma min na tan ni pouvoir séparelen tɛ an tɛ se ka jɔ nin kɛnɛ in kan k'an bɛ kuma parce que ni pouvoir ma séparé min mana min ja o bɛ wuli o b'o kɛ o b'a yira fanga tɛ bonya tugun mɔgɔ mago tɛ sariya la ɲɛmaa tɛ yen tugun kɔmaa tɛ yen tugun o b'a yira an ka kɛ jamana ye min mana min ja o ka wuli o k'o kɛ yɔrɔ o tɛ o man ɲi ɔ mais n'i y'a ye k'a fɔ séparation de pouvoir n'an m'an sinsin a ka démocratie taabolo la a b'an kisi fɛn fɔlɔ ma tubabukan na a bɛ fɔ o ma ko super homme k'a fɔ de ko diɲɛ fɛn bɛɛ dɔnniya b'i la ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ kalifa e la o tɛ yen cɛba kelen k'a fɔ e mana wuli sɔgɔma ne ko k'an ka jɔ k'an ɲɛsin tilebi ma an ka jɔ k'an sin tilebi ma ne ko ko ka seli direction yɛlɛma tilebi ma an ka yɛlɛma tilebi ma nafa t'o la an kana kɛ tonduru ka jamana ye mais ni séparation de pouvoir Abdou mun de b'a nafa yɛrɛ sinsin an m'an sɔnni da o kan kosɛbɛ o ye maliyɛn bɛɛ ka bɔ ka taa kala fili ni dungɔ mɔgɔ ye parce que an ye pouvoir saba minnu fɔ pouvoir fila bɛ yen kalafili de bɛ fanga d'olu ma pouvoir fɔlɔ o ye président ye président de la république bɛ sigi ni kalafili de ye députés minnu bɛ yen ni pouvoir dɔ b'u fana bolo u bɛ sigi ni kalafili de ye juges fana a yirala k'a fɔ jamana o jamana démocratie o démocratie pour que a ka fɔ ko démocratie ɲuman don fo an ka justice ɲuman de sɔrɔ an ko min ma ko une justice indépendante et impartiale justice ka partialité man ka dɔn cogo si la a kana fɔ de ko président ye bi ko justice ka kiiri tigɛ ka diya président na parce que hali président bɛ fili tubabukan na bɛ fɔ min ma ko nul n'est censé ignorer la loi maa si tɛ sariya sanfɛ maa si tɛ fanga sanfɛ fanga bɛ bɛɛ ni san cɛ wa ni fanga waleyali daminɛna finman t'a la jɛman t'a la cɛ t'a la muso t'a la a bɛ waleya cogo ɲuman na donc a nafa fɔlɔ ye mun y'a bi adamaden ka hakɛ bɛ tɔbɔtɔ parce que ni pouvoir ma séparé an mago bɛ lafiya min na an t'o lafiya sɔrɔ an ka démocratie kɔnɔ ni pouvoir ma séparé a bɛ kɛ jamana min a bɛ f'o ma ko anarchie fanga tɛ bonya ɲɛmaa tɛ bonya kɔmaa tɛ bonya parce que pouvoir bɛ séparé o de bɛ jamana kɔnɔdenw diyagoya ka sariya bato o de bɛ jamana kɔnɔdenw diyagoya ka ɲɛmaa dun ɲɛmaa ye k'a dɔn ne ye danaya da nin kan nin san 5 de kɔnɔ n'o san 5 ma dafa ne tɛ se ka wuli ka hakilina wɛrɛ ɲini a fɛ n'i bɛ fɛn fɛn ɲini i b'o ɲini sariya taabolo kɔnɔ bonya ni karama kɔnɔ pouvoir ka séparation de b'an se o kɛnɛ kan pouvoir ka séparation nafa dɔ fɛnɛ ye mun y'a dugu n'an bɛ fanga contrôler an ko min ma ko contrôle du pouvoir n'a fɔra ko pouvoir bɛɛ bɛ maa kelen bolo n'a wulila min mana ja a b'o kɛ jamana kɔnɔdenw n'aw ma content aw bɛ laɲini kɛ jɔn fɛ laɲini taa yɔrɔ tɛ yen mais n'an bɛ pouvoir contrôler bi an bɛ kiiri tigilamɔgɔw ɲininka jamana bɛ ka taga lɛsɛyali kan impunité bɛ yen nɔ an b'a ɲini fɛ u ka wuli k'u jɔ o jɔyɔrɔ la an b'u interpeller n'an bɛ pouvoir contrôler bi ni jamana maracogo man ɲi président de la république bɛ interpeller n'a interpeller la a b'a dɔn ministre minnu taara ninnu ka baara taabolo ma maliyɛnw ja an ka ministre ninnu falen n'an bɛ pouvoir interpeller an b'a ɲini an ka députés fɛ aw ni président ka baara bɛ séparer parce que député fana y'a dama pouvoir de fanga de b'u fana la an ka jamana constitution bɛ pouvoir di députés ma ni président ye ministre ta minnu ka baara taabolo man ɲa ni jamana kɔnɔdenw tɛ ka hakɛ sɔrɔ aw député minnu ye lasigidenw ye ni mɔgɔw votera aw ye aw bɛ se ka laɲini kɛ gouvernement min bɛ a ka ci président bɛ diyagoya ka gouvernement ci ka na ni maaw ye minnu bɛ se ka baara kɛ jamana kɔnɔdenw ka lafiya k'a yira dakuruɲa damadɔ kɔnɔ pouvoir sépareli de démocratie yɛrɛ jɔ sen dɔ ye an tɛ se ka taa yɔrɔ si ni min tɛ ni pouvoir ma séparé an bɛ kuma min na démocratie bɛ kɛ démocratie tɔ ka jɛ an bolo a kana kɛ tɔ ka jɛ ye hali bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa min ye démocratie ye ni o ye dɔw ko bɛɛ fanga dɔw ko jamu fanga dɔw yɛrɛ ko jama fanba ka fanga hali bi an bɛ taa ni ɲininkali ye Samiru Jalo pouvoir séparé baliya a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ jumɛn ye an ka jamanaw kɔnɔna na. Merci beaucoup Abdou an bɛ segin a kan n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ Abdou ni pouvoir ma séparé jamana bɛ kɛ tunduru ka jamana ye a bɛ kɛ maa kelen bɛ fɛn bɛɛ kɛ fɛn min y'a ja a kelen b'o kɛ an ye démocratie ye jamanaba minnu na an bɛ misaliya ta américains kan bi taara yen nɔ bi na
président b'a dɔn ale ka baara mana kɛ cogo cogo ma o bɛ yen minnu bɛ se ka dankari a ka baara la u ti dankari a la ka marifa ta ka muru ta ka bɔ ka sirada fɛnw kari mais pouvoir séparation hukumu kɔnɔna la u bɛ se ka laɲini kɛ président fɛ ka président interpeller députés bɛ se ka ministres interpeller ni pouvoir ma séparer Abdou tɛ se ka kɛ parce que président de bɛ ministre ta an dun b'a dɔn bi bi in na président de fana ye maaba ye jamana kɔnɔ a yirala k'ale de chef suprême des armées ale de premier magistrat ye donc n'a fɔra k'ale ka maa tali ko député ka to interpeller c'est parce qu'il y a du pouvoir de séparer la pouvoir séparer baliya kɔlɔlɔ fɔlɔ ye mun ye a b'a to fantan ka hakɛ tɛ sɔrɔ ni fantan ka hakɛ ma sɔrɔ jamana o jamana kɔnɔ bingali de y'o jamana ye anarchie de y'o jamana ye a sépareli gɛlɛya dɔ ye mun ye démocratie tɛ taa ɲɛ démocratie tɛ bato parce que démocratie principe dɔ de ye pouvoir sépareli anw b'an jija on veille sur ça démocratie principe ka se ka waleya a ka se ka bonya adamadenw ka se ka bonya pouvoir séparer nafa dɔ ye n'a ma séparer Abdou a kɔlɔlɔba dɔ fɛnɛ ye mun ye baarakɛbaga t'i ye baarakolonkɛla t'i ye min ye ɲumankɛw t'i ye min ye jugumankɛw t'i ye c'est parce que ni pouvoir séparer la ni justice ka baara ma ɲa bolodongɔni bɛ sin justice la ni député ka baara ma ɲa bolodongɔni bɛ sin député la ni président ka baara ma ɲa bolodongɔni bɛ sin président na pouvoir séparer nafa dɔ ye a kɔlɔlɔ ye mun ye jamana bɛ kɛ baarakɛbali jamana ye jamana bɛ kɛ i t'a dɔn nin ye baarakɛla nin tɛ baarakɛla ye t'o dɔn c'est parce que pouvoir séparer la ni ministre min ye baara ɲuman kɛ u ka ministère secteur b'i ye u bɛ département min kɔnɔ o b'i ye mais n'a ma séparer Abdou a bɛ kɛ jamana ye i tɛ se ka i disi gosi ni i yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenya ye parce que jamana bɛ kɛ baarakɛbali jamana ye a bɛ kɛ anarchie jamana ye a bɛ kɛ laissez-aller jamana ye a bɛ kɛ de ni min wulila sɔgɔma n'a fɔra ko min y'ale jɛ ale k'o kɛ o tɛ nafa ye démocratie kan démocratie ko di an ka sariya bonya wa sariya bonyali sira fɔlɔ ye mun ye pouvoir bɛɛ ka to a dan na mɔgɔ kana wuli k'i sen don dɔ ka baara taabolo la bɛɛ k'i sigi i dan na k'i ka baara kɛ bonya ni karama kɔnɔ. Samiri Jalo an b'an to o siratigɛw la ka ɲininkali min tugu la kulu min ka se Siana o de ye k'a fɔ mɔgɔ jumɛnw ni mɔgɔ jumɛnw jɔnni de jɔyɔrɔ ye ka nin ko yɛrɛ lajɛ n'a y'a sɔrɔ ni pouvoir séparelen don walima n'a séparelen tɛ jɔn ni jɔn bɛ se ka o jɔyɔrɔ fa jamana kɔnɔna na. Abdou i ka ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ cela nous amène k'an yɛrɛ interpeller anw minnu ye association ye anw minnu ko k'an bɛ démocratie soutenir anw minnu ko k'an bɛ droit de l'homme hukumu kɔnɔna la a mɔgɔ fɔlɔ ça c'est le défenseur des droits de l'homme jɛkulu minnu bɛ n'u ko k'u bɛ adamadenya hakɛ tɔpɔtɔli hukumu kɔnɔna la olu ka baara fɔlɔ de ye ka jamana kɔnɔ mɔgɔw interpeller ka jamana ɲɛmɔgɔw interpeller k'a fɔ jamana kan ka ni séparation des pouvoirs ye Abdou o ye taabolo min ye démocratie la an b'a fɔ min ma ko c'est un principe an t'a deli quoi démocratie taabolo de ye nin ye exception tɛ quoi ni wulila ka bɔ sunɔgɔ la dɔrɔn i b'a dɔn pouvoir séparé non e man ka da ka miiri n'o ye quoi n'o ma waleya jɛkulu minnu bɛ yen n'o bɛ ɲɛsin démocratie bonyani ma n'o bɛ ɲɛsin droit de l'homme bonyani ma olu de kan k'u jija k'o waleya an bɛ se ka Amnesty citer nin yɔrɔ in na yan an bɛ se ka AMDH citer nin yɔrɔ in na yan an bɛ se ka CNDH citer nin yɔrɔ in na yan anw yɛrɛ ka association bɛ ka baara minnu kɛ an bɛ se k'an yɛrɛ interpeller nin yɔrɔ in na k'an yɛrɛ citer nin yɔrɔ in na yan nɔ jɛkulu wɛrɛw bɛ se k'a kɛ parce que hali gouvernement yɛrɛ ka baara taabolo kɔnɔna la jɛkulu bɛ yen minnu bɛ se ka gouvernement yɛrɛ rappeler a ka baara la taabolo wɛrɛw bɛ yen nɔ hali ministère fɛnɛ justice ka baara taabolo la jɛkulu bɛ yen nɔ minnu fɛnɛ bɛ se ka justice rappeler a ka baara parce que démocratie ka hakilina dɔ min y'a Abdou a ye baara o baara bila sen kan a ye mɔgɔw de bila minnu b'a suivi kɛ o suivi kɔnɔna la a tilara ka kɔlɔsili kɛ o kɔlɔsili kɔnɔna la a tilara ka fanga fɛnɛ kalifa olu la olu fɛnɛ ka o baara kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ b'olu kɔlɔsi parce que démocratie baara bɛ gulo ɲɔgɔn na ka taga fɔ ka taa siramadenw ka lafiyali ma kosɔn fanga bɛɛ tɛ se ka kalifa maanifinkuru kelen na n'o kɛra dɔrɔn o y'a kɛlen ye Abdou i ka entreprise créer maa min diya i b'o ta maa min diya i b'o bila ni dugu jɛra n'i ko entreprise baarakɛlaw ma ni bɛɛ ma na ni heure masina n b'o gɛn ka bɔ baara la alors que jamana sariya b'a fɔ n'i ye maanifin ta baara la a ka kan ni hakɛ dɔ de baarakɛ heure o ka préciser baara bɛ jigin heure min o ka préciser ni kalo sara a bɛ sara ni heure la wa dɔgɔkun kɔnɔ nin y'a ka lafiya don ye kalo kɔnɔ nin y'a ka lafiya don ye mais n'o tɛ yen nɔ a bɛ kɛ de min mana min diya o k'o kɛ fanga bɛ to faamaya la fantan bɛ to fantanya la jamana bɛ kɛ yɛrɛsagokɛ jamana ye. Samiru an bɛ taa kumakuncɛ kumaw la sɔrɔ ka yafa ɲini maaw fɛ sɔrɔ ka kan bɛ daminɛ. Abdou merci beaucoup an bɛ min ɲini an filɛbagaw fɛ k'an ka vidéo partager parce que k'an ka vidéo ninnu partager an b'a dɔn an bɛ tila ka segin ka na nin hakilina ninnu kɔnɔna la
parce que n'an taara kuma yɔrɔ o yɔrɔ la an b'a ye séparation des pouvoirs de bɛna démocratie kɔnɔ ale démocratie kuluma belebele dɔ ye an da sera principe fɛn fɛn ma ka se vote ma fo ka na se nin wagati ma an b'a ye ni pouvoir ma séparé ni fɛn tɔ ninnu tɛ se ka waleya pouvoir sépareli o de bɛna ni baara nɔgɔyali ye démocratie yɛrɛ kɔnɔ pouvoir séparé baliya bɛna ni hadamadenw ka tununi démocratie kɔnɔ i b'a ye journalistes bɛ minɛ k'u datugu journalistes bɛ tunu parce que hali bi ministère justice ma jɔ a jɔyɔrɔ la an b'a dɔn justice bɛ ka baara caman kɛ mais an b'a dɔn démocratie baara kɔnɔna la journalistes bɛ critique caman kɛ a bɛ ɲɛsin an ka jamana mara baara an ka jamana baarakɛlaw ma n'o bɛ ɲɛsin pouvoir exécutif ma mais o kɔnɔna la u bɛ laɲini kɛ k'a fɔ de anw ka nin baara kɔnɔna la fo an ka dɔn anw bɛ ka critiquer mais o t'a yira k'anw tɛ baara la mais o b'a yira to b'an ka baara jali de an ka jija an ka se k'an ka baara améliorer o démocratie taalan dɔ ye parce que critique bɛ démocratie la i ka nin baara ma ɲa o foli ye démocratie dɔ ye i ka nin baara in ka ɲi o démocratie dɔ ye an bɛ foli di an filɛbagaw ma ka hakɛto ɲini u fɛ i da sera a ma an ye retard ta bi baara in na mais n'ala sɔnna dɔgɔkun nata an b'an jija an ka se ka na ka bɛn 17h pile ma u k'an ka vidéo partager u ka segin k'an ka vidéo partager an ka nin fɔlen ninnu an ti yan ka maa kalan mais an bi yan ni an ka hakilina la an ka tɔn ka hakilina la démocratie in ka ɲɛfɔ maliyɛn kelen kelen bɛɛ ye an ye nin jɛmukan in sigi o kama ka maanifinw kelen kelen bɛɛ hakili lajigi an bɛ mara min kɔnɔ mara in yɛrɛ kɔrɔ mara in taabolo ye mun ye mara in bɛ danfara ka bɔ mara tɔw la ni sira jumɛn ni sira jumɛn ye an ka nin barodasigi in bɛ dugukun kɔnɔna de la an b'u fo ka filɛli la an ka téléphone numéro ye 76 68 24 07 76 68 24 07 an bɛna numéro bila an ka page kan maa min bɛ yen ne bɛ fɛ an ka t'i feere Abdou i ka se ka i da don an ka baro in na ka se ka ɲɛfɔli kɛ démocratie thème dɔ kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ démocratie yɛrɛ faamuyali cogo ɲuman na tubabukan y'i diya o bamanankan y'i diya o an ka nin micro in b'i ka bila la Abdou bɛ wuli ka s'i ma démocratie 101 mɔgɔw bɛ wuli ka s'i ma ka kumada d'i ma i mana kɛ Mali fan o fan i mana kɛ Bamakɔ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ kumada d'i ma hali ni bɛ se ka vidéo kunkurunin kɛ Abdou ka vidéo ninnu caman an b'a bila an ka page kan ka maliyɛnw bɔ a kalama démocratie ka kuntilenna ye nin ye a ka hakilina ye nin ye sabula Abdou an bɛ ka fɛn min waleya an bɛ ka fɛn min baara bi n'o ye démocratie ye Abdou a ma faamu an bɛ segin a kan a ma faamu fɛn o fɛn n'a ma faamu a majɛ barika de bɛ bonya kosɛbɛ kosɛbɛ anw ka laɲini ye nin baara in ka se ka faamu an bɛ baara in don hukumu kɔnɔna la voilà baara min don o hukumu de kɔnɔna la ɲɛbagaw an b'a dɔn k'a fɔ aw ye foli ɲuman sɔrɔ ɲininkali min kɛla olu jaabiw la k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a barika da aw ka ɲɔgɔnjɛliw la an bɛ hakɛto ɲini aw fɛ dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye an bɛna jɛmu kura ta wulikajɔ ni ɲɛsinnama na kɛ baarabolo min ma an na jɛ k'u yakubaya ɲɔgɔn fɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn ala ka dɔgɔkun don aw ni aw garijɛgɛ la ala ka hɛrɛ kɛ Mali ni maliden bɛɛ lajɛlen a k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wasalamu merci